بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وإليه توكلنا. الذي يقول لشيء كن فيكون، فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسماء وصفاته، وأن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. نعتقد ونؤمن بما جاء في الصحيح على لسان الصادق المصدوق محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله تعالى عليه وعلى إخوته أنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابته الكرام الذين اتبعوه في ساعة العسيرة ومن اكتفى أثرهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، أيها الإخوة الأفاضل مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنونك بركة لحلا يبلا جلنك سبحانه وتعالى سنوا بياك سكرو تالندو ka kishin ne manyina fe akake dan fe una kusamantika nodi Muhammad bin Abdullah anaka sudunke sanumon anaka saba nyuman temene bela jili saba munu yaka kibaro ameka tukako duna dumini dina baratunga gelen kosebe ani amantu fefe yaka kibaro ameka tukako fukata si alkiyama jonduma. ya rabbi ya rabbana ala kanin aw bela jili fara o jamakulu nununka izan o temene ko fe inshallah ambe aw foka otonu ko wala nyuman don ka fo aw bismillah aw ka émission keneka no de Iqra. inshallah ambe Allah tanuka barkada kala fu dante barkada limina akan nemolo kusamantila no de al islamu din aslamu Allah subhanahu wa ta'ala ti foi kaka joy min kusamantiya kabbu min nafaka bun ka temena dine di mo mi may ala ka sona kusamanti odina dina di mo mi ma bay ala mana fefe di adama de ma dukukulo kan dondo ina be faranyo kona mais na lay dina di adama de mi ma ina dina de be balu ina dina de be do kaburu kono wal kiyama jondo ini ka dina de wuli ka jo ala nyakoro ode kama ala kali suratu wassalam ay kanto ibnu abbas ma akuya abdullah ibn abbas man yuridullah bihi alkhayr yufakkihi fi din. ko abdullah ibn abbas ni allah subhanahu wa ta'ala mami kanu ma ina meda ala kirama foka be nafulu dima kabe doni chaman dima abe joro dima be dawla dima bala be shijayre dima la ala kira ko chugudi yufakkihi fi din. kuni ala arama de kanu doro ibaye abila famia dinela abika ko bela jelenke ala koyi wallahi do iba jatimine iyere la niyaye ka fo ka barawla ala ko de fanga ka bon i duzukuna ala ko de fa kanu ka boy ka barawla ka teme ka bara bela jelenka ala baraka dade ala te be kanda ya rabbi ala kanin au kanda kanin au ke dinetigi inshallah o temenen ko fe mbawla dunya ka fo wala nami mambulo bi ka ala se awma ode wala ndey ode be buli attaqwa ala nyasranye. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الحمد لله رب العالمين. إذن إن شاء الله أنا بي ولا نبي نبولي فمنك ودي التقوى الله على نسرانيه. سبحان الله. إسلامه
ala ɲɛ siranɲɛ o de baaraw la kunkolo ye o de baaraw la gɛlɛma ye ala ko yɛrɛ sigilen bɛ fɛn min kan o ye ala ɲɛ siranɲɛ de ye izan jɔn ka baara i ka diinɛ baara i ka ala bato i ka ɲɛnamaya baara i ni mɔgɔw ɲɔgɔn cɛ i ni ala subhanahu wa taala ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen subasima ye ala ɲɛ siranɲɛ de i b'a dɔn ala ɲɛ siranɲɛ ale bɛ komi terrain kunkolo de terrain kunkolo i b'a ye ale bɛ terrain juru tɔ sama ka taga n'a ye terrain kunkolo bɛ taa yɔrɔ min na wagon tɔw bɛ tugu kɔ ka taa yen de ala kira ko ten ko adamaden ka ala ɲɛ siranɲɛ ko ye ko kunkolo di a ko ten sahaba dɔ tun bɛ yen radiyallahu anhu arda'a n'o ye abazari al-Ghaffari don dɔ la a y'i kanto ala kira ma ko ya nabiyallah ala ka kira maa ɲini fɛ awsini n ladi i ka n ladi i ka n bilasira ala kira ko abazari al-Ghaffari ma ni ko ko n k'i ladi n bɛ ladilikan mun d'i ma a fɔlɔ-fɔlɔ abasari usika bi taqwallah mi ladini ala ɲɛ siranɲɛ di innaha rasul amru kullu wa i k'a dɔn ala ɲɛ siranɲɛ min filɛ nin ye ale ye ko bɛɛ lajɛlen kunkolo di baara bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ala ɲɛ siranɲɛ de kan i ka ala ɲɛ siranɲɛ digiri o de b'a to i bɛ ala bato ka se o digiri la i ka ala ɲɛ siranɲɛ lafu o de b'a to i bɛ ala kota ka se o digiri la to ko bɛɛ lajɛlen gulonnen bɛ ala ɲɛ siranɲɛ de la yarabi ala ka ni aw fara ala ɲɛ siranɲɛ jɔnw kan izan o kama allah subhanahu wa ta'ala a b'i kanto suratul hujurati kɔnɔna la a ko ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum ko e aw adamadenw ala ye kuma in adressé adamaden bɛɛ lajɛlen de la kuma in ma adressé limaniya jɔn dɔrɔn na a ma adressé adamaden gansan tɔw la kuma in ye kuma général de ye adamaden bɛɛ lajɛlen i ma i kɛra silamɛ i kɛra kafiri ye i kɛra munafiki ye i kɛra mumini i mana kɛ maa sugu sugu ye kuma in généraliselen don ka bɛɛ lajɛlen don a kɔnɔna la allah subhanahu wa ta'ala ko ya ayyuhan nas e aw adamadenw inna khalaqnakum min dhakari wal unsa min zakari wa unsa aw ka dɔn k'a fɔ ni allah subhanahu wa ta'ala y'aw dan ka bɔ cɛ ani muso de la o kɔrɔ jumɛn adamaden bɛɛ lajɛlen dana ka bɔ nabila adam abu bashar farikolotigi bɛɛ lajɛlen fa ala ko k'ale y'an bɛɛ lajɛlen dan k'an bɔ cɛ dɔ de la ani muso dɔ de la wa ja'alnakum shu'uban wa kabaila wa n kɛlen ko k'aw dan k'aw bɔ cɛ dɔ ni muso dɔ la n tilala ka aw kɛ kabila ye ani siyaw ye a ye dɔ kɛ tubabu ye ka dɔ kɛ arabu ye ka dɔ kɛ farafin ye ka dɔ kɛ sino ye ka dɔ kɛ maa suguya wɛrɛw ye jamana kelen kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a ye dɔ kɛ maraka ye a ye dɔ kɛ fila ye a ye dɔ kɛ kɔrɔbɔrɔ ye a ye dɔ kɛ boso ye wa ja'alnakum shu'uban wa kabaila n tilala ka aw kɛ siya ni kabilaw ye munna lita'arafu yaasa aw ka se ka ɲɔgɔn dɔn ne de y'aw dan k'aw bɔ cɛ dɔ ni muso dɔ la ka tila k'aw kɛ kabilaw ni siyaw ye munna lita'arafu yaasa aw ka se ka ɲɔgɔn dɔn o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ inna akramakum indallahi atqakum i k'a dɔn aw la mɔgɔ kusamanti aw la mɔgɔ ba aw la o de aw la ala ɲɛ siranɲɛbaga ye donc ala ko k'a ye adamaden bɛɛ lajɛlen dan dugukolo sanfɛ ka bɔ cɛ dɔ ni muso dɔ de la ka tila k'o kɛ siya caman ye ka tila k'o kɛ kabila caman ye donc o kabila caman n'o siya caman in na ala ko nin bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ kusamanti ye mɔgɔ jumɛn ye k'o ye ala ɲɛ siranɲɛbaga de donc mɔgɔw la kusamanti o tɛ nafolo bɛ min bolo mɔgɔw la kusamanti o tɛ jɔyɔrɔ bɛ min bolo bali bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ lafulen dɔ bɛ yen a bɛ delili yɛrɛ kɛ a bɛ min dun sini a t'a dɔn a bɛ min dun sini a t'a bolo o mɔgɔ lafulen i bɛ taa sɔrɔ o ka surun ala la ka tɛmɛ hali dɔnnibagaba dɔ kan o ka surun ala la ka tɛmɛ hali dugu perezan kan donc ala ka kusamantiya o ye ala ɲɛ siranɲɛ jɔn de ye yarabi ala ka ni aw fara ala ɲɛ siranɲɛ jɔn kan i ma suratul nisa kɔnɔna la ala subhanahu wa ta'ala a bɛ sarankali kɛ a ko walakad wasayna allazina utul kitaba min qablikum a ko muhammed i ka dɔn k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala n ye manto ladi ka kɔ aw ɲɛ manto minnu kɛra kitabutigi dungew ye n'o nabila musa nabila isa nabila ibrahim alayhi salam ne ninnu bɛɛ lajɛlen ladi manto minnu tɛmɛna ne kitabutigiw don n y'u ladi wa iyakum ani aw yɛrɛ ne ladilikan ba kelen o ladilikan fɛn jumɛn
ani takullah ku kasra Allah subhanahu wa ta'ala ladirikan kelen min yo sɛmɛ kitabutugu tɛmɛnenw na wa o ladirikan kelen min ne nana o di e ala kira fɛnɛ ma o ladirikan jumɛn o di attaqwallah ala ɲɛ siran ye innahu wasiyatul awwalina wal akhirin ala ɲɛ siran ye ladirikan min n'alaw tala ye diɲɛ maa kun fɔlɔw ladini a ye ani diɲɛ laban maaw o bɛɛ lajɛlen jira ladirikan kelen min na o di ala ɲɛ siran ye donc ya rabbi ala ka ni aw fara ala ɲɛ siran ye jɔn kan ala ka ni aw kɛ ala ɲɛ siran ye jɔn ye o ala ɲɛ siran ye min filɛ nin ye adamaden ka ala bato o gulonnen b'i ka ala ɲɛ siran ye de la i ka maninfin gasi sigi o gulonnen b'i ka ala ɲɛ siran ye de la i ka sigiɲɔgɔn gasi sigili o gulonnen b'i ka ala ɲɛ siran ye de la ka siran wali hakɛ ɲɛ ka wali hakɛ kɔlɔsi ka wali hakɛ tanga alisilamɛw nin bɛɛ lajɛlen jɔlen bɛ jɔn ka ala ɲɛ siran ye de kan o de kama ala kɛlɛ suratu wasalam a y'i kanto a ka kumakan dɔ la a bɛ ka sabaw ladi a ko wala tahasadu aw kana ɲɔgɔn hasidiya wala tanajasu aw kana ɲɔgɔn fɛsɛ ka ɲɔgɔn ko sɔgɔbɛ ka ɲɔgɔn ko ɲɛɲini ka dɔ la a kan'o kɛ baara ye o tɛ silamɛ ka baara ye o tɛ mumini ka baara ye i mɔgɔninfin ɲɔgɔn kɔfɛ k'a ka ko ɲɛɲini k'a sɔgɔbɛ k'a dɔn wala tanajasu aw kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ aw kana ɲɔgɔn ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ɲɔgɔn kɔfɛ wala tabagadu aw kana ɲɔgɔn kɔniya a ye ɲɔgɔn kanu aw kana kɛ ɲɔgɔn kɔniyabaga ye wala tadabbaru aw kana kɛ ɲɔgɔn dabalibaga ye aw kana ɲɔgɔn dabali wala yabiu ba'dukum ala ba'd aw dɔ la kelen kana feere kɛ dɔ ka feere kɔnɔ o bɛna nin kɔniya di aw ɲɔgɔn cɛ e ye feerekɛla ye nin ye feerekɛla ye sannikɛla dɔ jɔlen bɛ nin kunna tumana min na k'a bɛ sanni kɛ o n'o bɛ kuma la waati min na walama sannikɛla dɔ nana a bɛ ka nin ka feerefɛnw lajɛ feerefɛn ɲɔgɔnna bɛ e bolo e k'o wele o yɔrɔ la o gide kana i yɛrɛ ka feerefɛnw ma a dun jɔlen bɛ dɔ ka minɛn kunna nin de ye ka feere kɛ dɔ ka feere kɔnɔ ye nin baara in bɛ juguya don adamadenw kɔnɔ a bɛ kɔniya don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ bismillahi rahmani rahim الرحمن علم القرآن wala yabiu ba'dukum ala ba'd o dɔ la kelen kana feere kɛ dɔ ka feere kɔnɔ donc ala kira ni kumakan in fɔ k'aw kana feere kɛ ɲɔgɔn ka feere kɔnɔna la aw kana ɲɔgɔn dabali aw kana ɲɔgɔn kɔniya aw kana ɲɔgɔn ka kow fɛsɛ aw kana ɲɔgɔn hasidiya wa kunu ibadallahi ikwana ay kɛ ala ka jɔn balimamaw ye yɔrɔ ni balima ye mɔgɔ min i tɛ nin juguya ninnu si ta ka ɲɛsin o ma a ye ɲɔgɔn kanu a ka kɛ ala ka jɔn balimamaw ye almuslimu akul muslim silamɛ balima ye silamɛ de almuslim akul muslim ala ko ti suratul hujurati kɔnɔna la innamal mu'minina uqwa i ka dɔn k'a fɔ ko mumini bɛɛ lajɛlen balimama de mumini bɛɛ lajɛlen e kɛra mumini farafin de nin ye mumini arabu de nin ye mumini chinois de nin ye mumini tubabu de innamal mu'minuna uqwa ko mumini bɛɛ lajɛlen balimama de fa aslihu bayna akhawaykum a y'aw ka balimaya dilan ka ɲa a ye ɲani kɛ aw ka balimayaw kɔnɔ a ye dilanni kɛ aw ka balimayaw kɔnɔ wattaqullaha la'allakum turhamun a ye siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ a dɔ la ala na hinɛ aw la ya rabbi ala ka hinɛ ni aw bɛɛ lajɛlen na ko mumini bɛɛ lajɛlen balimama de o kama ala ka kumakan in kɔnɔna la a b'o de fɔ la ko wa kunu ibadallahi ikhwana a ye kɛ ala ka jɔn balimamaw ye almuslimu akul muslim ko silamɛ balima ye silamɛ de la yuzlimuhu silamɛ t'a balima silamɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ wala yakzuluhu wa silamɛ t'a balima silamɛ ɲɔgɔn labila e silamɛ ne silamɛ donc i bɛ ne dɛmɛ n ka lahalaya bɛɛ lajɛlen kan silamɛ t'a balima silamɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ i ka tɔɲɔ tɛ se balima silamɛ ma abada o ye balima silamɛ n'a bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ i b'a dɛmɛ i t'a labila ala kira nin kumakan in fɔ a bɛ kumakan in kuncɛ ni fɛn jumɛn ko ala kira kanto attaqwa hahuna wa yusiru ila sadrihi salasu marat ala kira kumakan in kuncɛ ni fɛn jumɛn nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko a ka dɔn ko ala ɲɛ siranɲɛ k'a bɛ yan de kira tun kɛra a b'a bolo ɲɛsin a dusukun ma ko ala ɲɛ siranɲɛ bɛ yan de ala ɲɛ siranɲɛ tɛ da ye ala ɲɛ siranɲɛ tɛ kumakan ye ala ɲɛ siranɲɛ tɛ yecogo ye ala ɲɛ siranɲɛ ye fɛn jumɛn attaqwa hahuna ala ɲɛ siranɲɛ bɛ mɔgɔ dusukun de la a dɔ la n'i ka ala ɲɛ siranɲɛ ye dusukun labɔ a bɛ dɔn i kumacogo de la n'a ye dusukun labɔ a bɛ dɔn i yecogo la a bɛ dɔn i fini doncogo la a bɛ dɔn i comportement bɛɛ lajɛlen na nka ala siranɲɛ bɛ sabati yɔrɔ fɔlɔ jumɛn na o ye dusukun de ye yarabi ala ka ni aw kɛ dusukun ɲumantigi ye inshallah ale bi ala kira alayhi salatu wassalam
دندولا يكنتو ابن عباس ما رضي الله عنه أرضاه أكو عبد الله بن عباس يكادو الله يسرني إنما التقوى هو أن يطيع فلا يعصي هو أن يطيع الله فلا يعصي كو عبد الله بن عباس يكادو كو الله يسرني فنجمع وديك على باتوي كان على كتافيو أيو ففهم ماكو الله يسرني وتدوري كوي كي على باتولا يكي سمبو على كتابارولا كودي على يسرني وأن يذكر فلا ينسى ويكاكي على كسملا يكنني على كسمك فيو على يسرني بغت تمشي بدوي ذكري على يسرني بغت تمشي بدوي على كسمة وقتي بلاجينا يباتيني على كسمكو كتاكي كليكا بوكا بي سوكوني دو جليتشي اما واتي شدي ما واتي من بي على كسمة شداني بكلنجي لا bara bamunun be nu ka jugu shitane ma nabe shitane yele ka shitane jigi tige ila wi ka ala kusma di be mami be ala kusma durani shitane ka janyona ala kusma ka gun shitane me klika dunga boy ema ala barkada ima ke ala kusma le zikiri foite bulu wati mina ebe ala kusma ni wi shitane be seyla ya rabbi ala kan kisi ka bo shitane toroma wa an yazkuru fala yansa kika ke ala kusma le kanani ala kusma ko fiyo ko ala nyesranya tamashiya do وأن يشكروا فلا يكفر أنيكا على بركة إكنا كي على ما فتري ولي إكا على بركة جوين على بركة فين جمع على نما منكي على بركة أولا على إكلمين كدين تجي على إكلمين كإسلامي على بركة أولا على جورو من ديما على بركة أولا على دوني من ديما بركة داني وي على فين كي أي ولو دمون ديما على بركة داني وي nala mani shi dima ala kenya min dima nema tete men nema min kaslam ya ko fo o kenya di nala ison kenya ala barka da ola me katake tangi nima nema fenyi yere bolo nema na folo yere bolo etia donc fo kwala yere nema keye do yere ka magane ko yere nana jela ko ngana jeme na busu mbawi parce que dora nyete fena yere ko la ilaha illallah ani kaba ko kuma dai ala kenya min dama anyine na uko ma do be ala nafulu dama ka fembe dama ka la jarabine bana mi nati furaka ka bafu ka tasa o ma julbe dugukolo ka ala je nafulu la ka kila ka kenya dima ala barka dani oye ya rabbi ala kan ke ala barka da joy wa an yazkuru fala yakfur kika ke ala barka da bagay ikana ke ala ma fitri wali konu ni waliya badama do ni waliya mu ni ba sor ala nyasranya jongna ya rabbi ala kanin awfar ala nyasranya jonga wa aslamu ala nyasranya jon bele do fene majume o sabali jondi ma tsaka ki ala nyasranya jon fiu ka ke ala nyasranya bagay fuka tasoro ikira sabali bagay fuka tasoro ikira sabali bagay sabali ka gele ima wada kama fi suratu an-nahl Allah subhanahu wa ta'ala bikantu wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bi kone ma do toriya do taka nyeshi awma ne ma do ye bara do taka kila bara min bi degun ni bi tasara tiki tasara ni femi na onyo na kila fa'aqibu bimisli ma uqibtum bi ka ko tasara femi ni na kira ila ore kama tasara lika gelan ko sebede ala ko kuni ala tasara li daga nga ya daga ka condition ke fejme kiki tasara ni fenyi mi nyoko na kiri la exact no mo do bereke ke ibugo ni bi tasara berenya kile na okila ifene be berenya kile ne ke ala wa berenya kile dimin dana rom na ifene ki jija berenya kile mi nibo sarala o ka da o dimina ko ne bi tasara aw tasara fena femi no nyoko na kira awla wala in sabartum nga na tasara lin to ka songa sabali la wa khairul lisabirin ko de here sabali bago made ni sona ka dimi to la ka sabali aka ka to alama ko de here do ode kama tasrali ka gila ni be tasrali ke kika damin keri la uma ma bebe ta soro revanche ka junga teme min kerai ne mo ko do kila ne bi tasra bi tasra ne dusu ami kilo be juga al nay min kilai e bi tasra li mi kala be juga ka teme ay min kilai do ode kama la ko kuma inabana wala in sabartum lahu khairul lisabirin na sona ka sabali ko de here sabali bagoka ya rabbi alakanin aw fara sabali jonka wasbir wama sabaruka illa billah wa kika sabali minni bake kanake foi kamani Allah subhanahu wa ta'ala kilenje date kanake foi kamani Allah kamate kana sabali bla idesele ka fokunya to alamai asebiye wati minade ibe sabali odo konnala
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن واصبروا وما صبرك إلا بالله donc kika sira ala ɲɛ ka sabali wa sabali ni b'a kɛ kana kɛ foyi kama kana funa kɛra Allah subhanahu wa ta'ala kelen ɲɛda kama ye ni bɛ sabali ka sabali fɛn jumɛn kama illa billah funa kɛra ala ɲɛda kama ye kana sabali to fo i dɛsɛlen tuma min na tasarali se bɛ i ye i b'o de to yen ka sabali ka ko to ala ma donc k'i ka sabali ni bɛ sabali i ka kɛ Allah subhanahu wa ta'ala kama wala tahzan alayhim maa minnu bɛ yen n'u ye dantɛmɛ wale kɛ i la nin i kana hujunu ninnu ka koɲɛw la wala tahzan alayhim kana hujunu ninnu ka koɲɛw la wala taku fi daykin kana i yɛrɛ dusukun koro ala kira Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ nin kuma in fɔ ala kira kun min na maa minnu ye dantɛmɛ wale ta ka kɛ ala kira la ala bɛ ka nin kuma in fɔ ala kira ɲɛna sabali i ka sabali kɛ ala kama kana hujunu ninnu ka kow ye kana i yɛrɛ dusukun tɔɔrɔ k'i dusukun koro ninnu ka koɲɛw la donc o fɔra ala kira ma cogo min na mumini jɔn bɛɛ lajɛlen bɛ kuma in kɔnɔna la ko n'a kɛra i la maa o maa n'a ye degun ni tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin i ma sabali ala subhanahu wa ta'ala kama kana i yɛrɛ dusukun tɔɔrɔ kana i yɛrɛ dusukun hujunu a ka koɲɛw la koɲɛ in bɛɛ lajɛlen ta i ka di ala subhanahu wa ta'ala ma wala taku fi daykin mimma yamkurun u bɛ ka dantɛmɛ wale ni kɔnkɔnni min ta ka kɛ i la kana i dusukun tɔɔrɔ o kama dɛ ko in to ala subhanahu wa ta'ala kama inna allaha ma'a allazina takaw wallazina hum muhsinun ala nɛgɛ ka sura in datugu suratul nahl kana i dusukun tɔɔrɔ ninnu ka koɲɛw la sabali k'i jigi to ala subhanahu wa ta'ala kan i k'a dɔn k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala ye masa ye masa min n'a faralen don sabali jɔn kan wa masa min n'a faralen don ɲumankɛlaw kan tuma bɛɛ ala ka dɛmɛ a bɛna tugu ɲumankɛla de kɔ tuma bɛɛ ala ka dɛmɛ a bɛ tugu ala ɲɛsiranɲɛ jɔn de kɔ yarabi ala ka ni aw fara ala ɲɛsiranɲɛ jɔn kan i m'a ye o de kama tumana min na bani israɛlakaw maa minnu tubira ka limaniya ka tugu nabila musa alayhi salam firawuna wa mala'ihi firawuna n'a ka jamakulu u ye dantɛmɛ wale dama tɛmɛ nabila musa n'a ka jamakulu kan tɔɔrɔ tugu bɛɛ lajɛlen u y'a ta ka da nabila musa n'a ka maaw kan tɔɔrɔ sera degré dɔ la nabila musa a ka maaw y'u kanto a ma ya musa ya nabi allah ala ka kira o tuma ala ka dɛmɛ bɛna na kuma jumɛn degun bonyana dɛ tɔɔrɔ bonyana dɛ lazaba bonyana dɛ tɔɔrɔ tɛ lazaba tɛ firawuna n'a ka maaw tɛ ka min da an kan ni ko nin an minɛlen ka ban se foyi ta yen bilen o tuma ala ka dɛmɛ bɛna kuma jumɛn nabila musa ye kanto ma kala musa li qawmihi istainu billahi wasbiru ayo yɛrɛ dɛmɛ a ye dɛmɛ ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ni sabali ye tɔɔrɔ mana bonya cogo cogo a ye sabali a kan innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi dugukolo ye ala de ta ye a b'a mara masaya di mɔgɔ ma mɔgɔ min mana diya a b'a kɛ maa tiɲɛ mɔgɔ min mana diya ala ye mara di firawuna de ma bi maaw fɔra a kɔ a fɔra maaw ko wa maaw bɛna fɔ a kɔ innal arda yurisuha man yasha'u min ibadihi dugukolo ye ala de ta ye dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen ala de ta don a b'a kɛ maa tiɲɛ ka mara di mɔgɔ ma mɔgɔ min mana diya a ka jɔnw na nka nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ wal akibatu lil muttaqin ko in bɛɛ lajɛlen laban ye ala ɲɛsiranɲɛbagaw ta ye a ye sabati u ka sabali kan ko mana gɛlɛya cogo cogo wal akibatu lil muttaqin a laban ye ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw ta ye donc kama diɲɛ ko o ko n'a gɛlɛyara sabati ala ɲɛsiranɲɛ kan sabati ala ka hakɛw kan sabati ala ka danw kan kana ala ka danw tɛmɛ kana ala ka danw faransi a mana mɛn togo o togo walahi ala ka kumakan de don wal akibatu lil muttaqin tɔɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ silamɛw ɲɔgɔn cɛ degun min bɛ sinjiw ɲɔgɔn cɛ balimamaw ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔn ɲɔgɔn cɛ e k'i jija dɔrɔn i ta ka kɛ ala ko ye ala e k'i jija dɔrɔn k'i ka sabati ala ɲɛsiranɲɛ kan e k'i jija dɔrɔn i ka sabati sabali kan bilahi a mana gɛlɛya togo togo wal akibatu lil muttaqin ala ko k'a bɛ ko in laban di ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw kan yarabi ala ka ni aw kɛ ala ɲɛsiranɲɛ jɔn ye to ala ɲɛsiranɲɛ i b'a ye baara do baara min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka gɛlɛn dɛ n'i ko k'i bɛ siran ala ɲɛ i b'a ye tuma bɛɛ sitana bɛ na ni ko ye ko in ma to i bɛ se ka bɔ a sanfɛ i bɛ sabali ka sabali ka sabali don dɔ la fɛ e yɛrɛ sitana bɛna se i la e bɛna fɛn kɛ min ka jugu maa min bɛ k'i tɔɲɔ kan
kama ibi reb deme ni ala de ibe deme ni ala fe kan ni ala fe san ani wati bela jilina izan nango ala nyestranye o ala nyestranye min fleni abelebele be damne ni ala de nyogoche ala ka hakew hukukullah ala ka dan ala ka hakew donc ala ga hakew ni ala ka hududu no ya ka danchew yi olu la tangali o de bato ibe far ala nyestranye jonka o de la tangalen ko fe abe soro kana ini mawl nyogoche donc femi nga geleni fem bela jili o ala ka kitiudi ala ka kitu bolen ko ala kana ini aramade nyogoche in islamay nyogoche sikidala balmala bararola ulu hake wala tangali ni bela jili min ala ka kitiudi ko fe o de kama dondola ala krali salatu wassalam ay kanto sahabawma ko itaki maharima ko sahabaw mauladi ay stra haramuna fewnye femunu mbino nu haram yalendo ya yoroma jinya ka bu ula no kera takuna abdan nas abe far ala nyesranye jonka aha kwenye ku fladi ala batu ala soso donc ni strana ala soso baranje dore bay beke ala batulay ni dumerani ala batu doro ala kotabe neki boyla mais ni dumerani ka continue ni ala soso ni ala kota baro doro ala batu yere courage tekila to ala ka kote ko itaki maharima siran haramuna fewnye ala ka jon no kira takun abdan nas imna ke arama dawna ala batu bagay warto bima kasama allah laka je fema femini ala talaw dima ala fen ki jeni oyi nalaike malu juratodi ala barkada ala ke kumina ala de badon ala ke don bagay ala barkada ni oyi ay ken nafulutiki ya barkada ni oyi ay ke fantan bulukulu ay barkada ni oyi ay kenya dima barkada ni oyi ala mana klalike ka fen di ima ni yere lahlamin kono arab barkada ni oyi ika jeni oyi no kira takun agnan nas ibeke aramaduna fentiki yala kaka makame aramaduna fentiki islamo e majume mamin jerani asoin allah mamin jerani asoin odi aramaduna fentiki iba yanne fentiku nga ala ye sabati min di maka kari di ima iga fantiya konna la wallahi ibe baloni lafiya ibe baloni sutura ka sani lafiya ni sutura nga ala be nafolo sugu bela jelen di madoma ka kila ka je kari la nafolo sugu bela jelen ba bulo mais fantan don nyoro dugukulu ni kele aba nyini ale bi ko daraki ko namara ko farataka ala fe min da mama jeni ay amabo o de kama alkema jondo aljina kono don mangutu do fen jume ubeje alama ala refere be joma radiyallahu anhum wa radu anhu ala wana here min duma aljina kono do be ubeje ni ay abubo donc mumini nyuma dugulo sanfe ala nyestranye baka wodi ikake fe moye momi ala ye femin di ma ka kuni oye kono kera doro takun agna nas ibeke aramaduna fentiki wasin ila jarika takun mu'minan ika nyuma yake kataga istignogoma ika torofe kana se istignogoma fona kera nyuma yae no kera doro ko takun mu'minan ibeke aramaduna liman yajoy wa ahabban lin nasi ma tuhibbu li nafsik ika fen kanuni aramaden toye femini kelembe ko kanuni yera kuyi ye here mi nyini ni yera kuyi ye nafa mi nyini ni yera kuyi ye place ni lafia mi nyini ni yera kuyi iko o place keleno lafia no kanu fene nyini ni aramaden toye kuno kera takunu musliman ina ke aramaduna mugo kulolen bay kata Allah subhanahu wa ta'ala ka ala krabe kuma kan datu ne fenjume wala taksiru dohika ki kana tuka yele ka chaya ala nyesranye jon tabiati yele bay kuma benabi yele aba tige ka jan ka yele ka sen fla korota ka bulu fla korota ka yele ti kwa iba fu aba jahili nyunu kuma yele tomi o kafira dunye yele tugudi mumiti yele ti ni bi yele atabassum ala krab me yele ni suridi ab ni so jade ke ab me yele ni suridi asabatira ka fokona la krab me yele doro alayhi salam kanyi sanfe nyi fla ana duguma nyi fla doro ni bo kenema to kani dabbela jere yele kay waga yelati o tislame ka bare ko wala taksuru dohika ikani ka yele cha fa inna kasratul dohika tumitul qalb kana yele ka cha ka da ganyebe yele bamina ni abi aramadin duzukun faga la kira kuti alayhi salatu wassalam ko yele babbe ma duzukun faga pew
ka ala ɲɛsiranya bɔ a kɔnɔ ka limaniya bɔ a kɔnɔ Allah ni jɔn kumakan le plus sage ko donna bɛɛ lajɛlen na ko dɔnna ala kira Muhammad alayhi salam kira ni kuma in fɔ a ka ca ni san 1000 ni kɔ ye bi hali bi i b'a lajɛ maa minnu bɛ yen k'u ka baaraw bɛnnen don yɛlɛko baaraw ma i bɛ taa sɔrɔ ala batolaw tɛ maa minnu bɛ yen k'u bɛ yɛlɛbaw de kɛ ka mɔgɔw la yɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ ala ko fanga man bon billahi wala taksuru dɔhika fa inna kisratul dɔhika tumitul qalb kana to ka yɛlɛ ka caya yɛlɛ ba fila bɛ adamaden dusukun faga pewu ka ala ɲɛsiranya bɔ a kɔnɔ ka limaniya bɔ a kɔnɔ ya rabbi ala ka ni aw fara ala ɲɛsiranya jɔnw kan e ma ye Allah subhanahu wa ta'ala bi kanto suratul hashir kɔnɔna la a ko law anzalna hadha alqur'ana ala jabal kɔnɔna le Allah subhanahu wa ta'ala n'a ko alkuranɛ jigi alkuranɛ min n'a nana ni ala ka kitiw ye kana ni diɲɛlatigɛ latɛmɛ ko ɲuman kitiw ye kana ni alikiyama jɔn do sɔrɔli ko ɲuman kitiw ye ko na ni Allah subhanahu wa ta'ala ko ye kuranɛ jigi kulu kan la ra'aytahu kashi'an mutasaddian min kashiyatillah k'i tuna kulu ye a bɛ siran a bɛ yɛrɛyɛrɛ ka ci ka mugumugu ni ala ɲɛsiranya ye n'ale ko ye kuranɛ jigi kulu sanfɛ kulu tun bɛ jigi ka yɛrɛkɛ ka mugumugu ni ala ɲɛsiranya ye nka ka taa ye ale Allah subhanahu wa ta'ala a ye alikuranɛ jigi adamaden de kan ka tila ka ye danfɛn foyi jama gɛlɛ ala ta'ala la ka tɛmɛ adamaden kan to n'i yɛrɛ ye ala k'u baaraw la ala barika da ala ka ni aw fara ala ɲɛsiranya jɔnw kan i m'a ye ala bɛ kumakan dɔ fɔ ka jɔnw na di maa in bɛ hakilimaw de hakili jigi a bɛ hakilima de concerné Allah subhanahu wa ta'ala bi kanto ko ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida aw adamadenw ay sira ala ɲɛ ala min no y'aw dan ka bɔ ninkun kelen na wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa a tilala k'aw dan ka ni furumuso dan ka bɔ ala n'o ye nabila adam alayhi salam ka tila ka aw dan k'aw caya k'aw kɛ cɛ ni muso ye ka bɔ nin ba fila in na wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham ay sira ala ɲɛ ala min na bɛ delili kɛ ni a ye ani sinjiw ay sira sinji ɲɛ a ka sinji tugu inna allaha kana alaykum rakiba aw ka dɔn k'a fɔ baara o baara n'a bɛ ka kɛ wallahi ala kɛra aw kan kɔlɔsilibaga ye dɛ i mana fɛn o fɛn kɛ ala b'a bɛɛ lajɛlen kalama inna allaha kana alaykum rakiba aw ka dɔn k'a fɔ ala ta'ala kɛra aw kan lakɔlɔsibaga ye diɲɛ ko o ko silamɛ n'i b'a kɛ diɲɛ ko o ko adamaden n'i b'a kɛ a kɛra dugu la a kɛra bange la a b'i kunna k'ala ta'ala b'a bɛɛ lajɛlen kalama a kɛra hali n'i m'a fɔ i da la n'i y'a ŋaniya i dusukun na kana alaykum rakiba ala kɛra aw kan observateur ye i mana kogo kɛ ala bɛ k'a jateminɛ i nɔfɛ donc mɔgɔ ma dogo bɛ yen ala ma dogo tɛ yen ko o ko n'i b'a kɛ n balima silamɛw ala ka hakɛ ɲini ka don a la i ka kɛ ala ɲɛsiranɲɛbaga ye donc n'i kɛra ala ɲɛsiranɲɛbaga i ka baara la i b'a ye ala b'i dɛmɛ maa mana sira o sira ta ala b'i dɛmɛ o baara de la ni ala ko de choisi diɲɛ ko o ko i bɛ ala ka danw ɲini a la i b'a ye ala b'i dɛmɛ o baaraw la i ma o de kama ala b'o de fɔ ko ya ayyuhal lazina amanu ittaqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat ligad ko ya aw mɔgɔ limaniyalen aw minnu dalen don alaw taala la aw minnu dalen don n ka kira ka kumakanw na silamɛya diinɛ kanu minɛ a limaniya bɛ aw minnu dusukun na aw minnu dalen don alikiyama jɔn don fɛsɛfɛsɛli la aw minnu dalen don a la k'a fɔ jɔn i mana fɛn fɛn kɛ dugukolo kan alikiyama jɔn don i bɛ taa ɲininka a la aw minnu dalen don tasumako ni alijinɛko la ittaqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat ligad Allah ni ala ka sarangali kan ka sira ala ɲɛ aw minnu limaniyalen don ne ni limaniya digiri ɲɛ an ka tila ka filɛli kɛ ka taa fɛn kan fɛn min n'an kɛlen bɛ k'o mara an yɛrɛ kun ye alikiyama jɔn don i sirannen ko ala ɲɛ i ka tila k'i sigi ka i yɛrɛ jate bɔ ka i yɛrɛ fɛsɛ e kɛn bɛ ka mun mara i yɛrɛ ɲɛ alikiyama jɔn don ni miirila ni kuma in na i bɛ dɔ fara effort kan i bɛ dɔ fara ala ɲɛsiranya baaraw kan i bɛ dɔ fara i ka misiri latagaw kan i bɛ dɔ fara sarakati bɔw kan i bɛ dɔ fara nafila seliw kan i bɛ dɔ fara i ka ala ɲini baara n'i ka alijinɛ ɲini baaraw kan tuma dɔ la adamaden i b'i sigi i b'i yɛrɛ lajɛ i b'a dɔn nin compte in bɛ n bolo nin banque in na nin compte in bɛ n bolo nin yɔrɔ in na n kɛlen bɛ ka nin wari in bila o kɔnɔ nin terrain bɛ n bolo nin yɔrɔ in na n kɛlen bɛ k'o bila n den karisa ɲɛ n kɛlen bɛ ka nin bila n denw ka avenir ɲɛ n kɛlen bɛ ka nin wari in stocké banque la
ko ke compte bloqué ko blandenw ka venir ɲɛ ni diɲɛ ya ala ko k'i k'i sigi ni nin kɛra diɲɛ ta ye kɛ i k'i sigi ka jateminɛ kɛ alikiyama jɔn don kelen bɛ ka mun mara i yɛrɛ ɲɛ subhanallah ya jabbar ne maa miirila nin na dɔrɔn walahi i bɛ jɔ i ka ala bato la i bɛ dɔ fara ala ɲɛsiranɲɛ baaraw kan k'an bɛɛ lajɛlen k'an sigi ka jateminɛ kɛ an bɛ ka mun mara an yɛrɛ ɲɛ alikiyama jɔn don alikiyama jɔn don min ne bɛɛ lajɛlen kulekan bɛna kɛ adamaden bɛɛ lajɛlen kumakan bɛna kɛ ya nafsi ya ne yɛrɛ kun ne mun mara n yɛrɛ ɲɛ bi ne mun kɛ n'u bɛna kɛ ne bolo bi bɔda ye don san'o don cɛ ala y'an na sɔmi k'an ka siran ala ɲɛ an ka jateminɛ kɛ an kelen bɛ ka mun mara ɲɛ an yɛrɛ ɲɛ k'a bila an yɛrɛ ɲɛ nin don in na n'o kɛra i b'a ye an bɛ dɔ fara ala ko baaraw kan yarabi ala ka ne ni aw kɛ ala bato jɔn ye inshallah wagati surunya kama n tɛ bɔ walanda kɔnɔ kumakan kelen bɛ yen f'an ka ɲɔgɔn hakili jigin o kumakan in na ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan dɔ don a bɛ kuma in fɔ fi suratu naziat ko hadamaden alikiyama jɔn dɔ ye don min ko fa iza ja'ati tawmatul kubra ko ne pɛrɛnkan ba nana don min na walama ne siranni ba nana don min na alikiyama jɔn dɔ mankutu ye don dɔ ye don min ni hadamaden bɛɛ lajɛlen ja bɛ tigɛ bɛɛ bɛ siran fa iza ja'ati tawmatul kubra ne siranni ba ni jatigɛ ba nana don min na yawma yatazakkaru insanu ma sa'a o don ko hadamadenw hakili bɛ jigin fɛn na fɛn o fɛn n'i y'a kɛ dugukolo sanfɛ a kuma dɔ la i yɛrɛ b'i sigi k'i miiri diɲɛ kɔnɔ yan san 10 i ye ko minnu kɛ n'a bɔra koba damadɔni na i hakili tɛ jigin a bɛɛ la yɛrɛ koba kelen kelen tɛ ɲinɛ n'a bɛɛ kɔ ya Allah ala ko hali ni ye san 100 de balo ko alikiyama jɔn don san 100 kɔnɔna la i ye ko ko kɛ k'a b'i hakili jigin a bɛɛ lajɛlen na yawma yatazakkaru insanu ma sa'a wa burizatil jahimu liman yara ko tasuma a bɛ n'o dankɛnɛmaya mɔgɔ ye maa min kan ka ye tasuma bɛna dankɛnɛmaya adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ tasuma a ɲɛ la nin de ye tasuma ye tasuma min ko fɔra ɲɛna diɲɛ kɔnɔna la o tasuma de ye nin ye fa amma man a'ta ne mɔgɔ min siranna ala tala ɲɛ ka kɛ alabato jɔn ye ka ala ka danw bonya i b'a ye kalo tala b'o tigila mɔgɔ sara ni alijinɛ de nin don nka ne maa min kɛra ala sɔsɔla ye ka kɛ dantɛmɛla dugukolo kan kalo tala b'o tigila mɔgɔ sara ni tasuma de nin don i b'a ye ala ka danw kɔlɔsili ani ala ka danw latangali o dulonnen bɛ ala ɲɛsiranya de la maa o maa diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ i ka ala ka hakɛ ɲini k'a dɔn a la ni ne bɛ bɛn ala ma a la i ka ala ka danw ɲini k'a dɔn ni ala ka dan ye ka ala ka danw respecter o ala ɲɛsiranya jɔnw ka baara de n'i y'o kɛ ka baara o baara la i b'a ye i bɛ sa n'o limaniya ye alikiyama jɔn don ala ko k'a b'i sara ni alijinɛ de ala k'an bɛɛ lajɛlen sara ni alijinɛ nka diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ ka kɛ nindungo kɛ ala ka hakɛ tɛ ɲini k'a dɔn ala ka danw tɛ ɲini k'a dɔn min bɛnna ma dɔrɔn a banna ka sira tɛ ala ka danw na i ka sira tɛ mɔgɔw ka gasi la min bɛ bɛn yɛrɛ ko ma dɔrɔn a banna k'o kɛ ni dumera n'o nindungo baara in ye ala ka alikiyama jɔn don k'a b'i sara ni tasuma de ye wali iyazu billah ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ tasuma kɔnɔ don ma inshallah wagati surunya kama an bɛ walanda in jɔn yan k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen fara ala ɲɛsiranya jɔnw kan k'an bɛɛ lajɛlen laban ɲa k'an bɛɛ lajɛlen fara ala kira ka jama kan ala kira min ka kusɔn ni danfɛn bɛɛ lajɛlen aqulu ma tasma'una astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli zanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان